بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج ماد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرمكم محمد إنيكو أمبا عبد الله. كرمكم إني برا. عبد الله أولا نيتشسري. نعم. أني سوري كولي. أبفو. نعم. وبفو يركولا كوي. أبو. كرمكم مادو. نعم. cɛkɔrɔba dɔ kɛ maa ye kɛ mali kɛra jugu sɛbɛ dɛ ko don o don ale bɛ kojugu ko la ale bɛ kɛ misali jugu jamaw ma jɔn ko ten cɛkɔrɔba dɔ ko ten ko mali kɛra jugu sɛbɛ ayi an ma se yɔrɔ ma fɔlɔ an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman bɔ an da an ma kɛ jugu sago ye fɔlɔ mali tɛ kɛ jugu sago ye mali diɲɛlatigɛ ala la jarabiw don n'o tɛ foyi ma tiɲɛ fɔlɔ koyi a jɛngɛnna an bolo a n'a a bɔnna o tɛ kelen ye dɛ. tɛ kelen dɔw yɛrɛ ko ne ma ko n'i ye banni kɔrɔ ye dugutigiya la k'e kana ɲini kɛ o dugu wara tɛ waralen kala tɛ suruku tɛ. a banna. e ko cogo di. ko aw ka faso mali b'a b'o cogo de la sisan. ko maabaya dɛsɛ de b'aw la. o fana ye tiɲɛ ye. o ɲɛ. a bila o ye tiɲɛ ye dɛ. ko maabaya dɛsɛ de bɛ mali la sisan. n'i ye i kɔfilɛ. n'i y'i kɔfilɛ o de bɛ na ne nin kuma ye dɛ. Alahu akibar. n'i y'i kɔfilɛ kunun na. ka Modibo Keyita ninnu tile ta. ka Musa Tarawele ninnu tile ta. bara a bɛ dan o la o. Alahu akibar. Abdoulaye Musa n'a ka ko bɛɛ ko a ye ko caman kɛ koyi ne tɛ Musa mɔgɔ ye o nka n'i ye a ni ko dɔw da ɲɔgɔn ma e b'a dɔn mɔgɔ tulonkɛ bɛ ka kɛ Mali la bi o ma kɛ Mali la a tile la dɛ a ma jɛ n'a ye nka i ye min fɔ sisan ɲɛmɔgɔ ko b'an na dɛ cɛkɔrɔba dɔ fɔ ne nka ko bakɔrɔni se kɛ dugutigi ye k'a sɔrɔ wara ni wara ni kɛlen sugu bɛ o de ye kuma koloma yɔrɔ ye dɛ ne yɛrɛ min jɔrɔ bɛ ne la e ko an na mɔgɔ sɔrɔ don dɔ min na se ka kɛ jigi ye Mali bɛɛ ma wa n'a ka maliyɛnw an farafarala nataw bonyana kojugu Abdoulaye nataw cayara i mana da min na i bɛ taa a sɔrɔ i hakili b'a sɔrɔ yɔrɔ min na i t'a sɔrɔ yen dɔ bɛ min fɔ bi sini a bɛ dɔ wɛrɛ fɔ tuguni Abdoulaye yɔrɔ et puis Mali kelen bɛ bilankɔrɔ ye bɛɛ de min ka kuma mana caya dɔrɔn o bɛ kotigiya sɔrɔ yɔrɔ da tɛ jɔli kɛ o Abdoulaye kɛwale de ye kɛwale de don tuma dɔ la e yɛrɛ b'a fɔ ko k'a fɔ k'a kɛ ko o de y'a kɛ o de ye ɲuman ye mais sisan maliyɛn tolen bɛ dala kuma di ma n'a bilara la dɔrɔn Abdoulaye a bɛ jɛngɛ o de ye wa n'a jɛngɛna fɛnɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ bila a nɔfɛ yanni an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ Abdoulaye an bɛ ɲɔgɔn sama de i yɛrɛ ani i sen minɛli daminɛli k'i lasigi a si tɛ kɔrɔ ni si ye a kɛra nata de ye Mali ko kɛra nata ko de ye bi o tɛ ɲuman ye o Abdoulaye bisimila karamɔgɔ ne ka Abdoulaye an b'an ko awuzu bilahi mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim bi juma ye o tɛ kalo tile 6 san 2021 Abdoulaye an sira yɛrɛ la ala ka an tile hɛrɛ la gafew b'an bolo gafew bɛ yen an b'a daminɛ le soir Bamako b'a fɔ Bamako wula ale ye mun fɔ bi kɔsan na Birisa Ɲagamin dɔ donna au conseil islamique kɔnɔ Osman Sherifu Aidara a kuma na dɛ a ko maaw hakili tɛ min na ne taara nin tɔgɔ in na ta maa ɲini ko nka ne ka walansɛmɛ a sɛbɛn min kun don o don n'a tigɛra k'a tɛ tugun awa ko ne bɛ n sen bɔ sen dɔn jirɔ mana maa min kɛ bozo ye n'i ta bɔ i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye lasa nin waati na dantigɛli kɛlen bɛ k'a fɔ min ye CNT a ciriko kuma ye ciriko kuma min fɔra M5 RFI cɛbaw fɛ ka kɔn don dɔ ɲɛ u dun ka olu de bɛ kotigiya la bi o kuma min fɔra ka kɔn ninnu ka kotigiya ɲɛ ko k'a ci n'a ko taara Cour suprême yɛrɛ dalala la baara ma jɔ dɛ Cour suprême ko ale kɔni n'i jɔ a jɔyɔrɔ la e ko a ciriko kuma a n'a toli o bilara don wɛrɛ la u sigira kunna nka u na jateminɛ o kana to fɔ ko ni waati banna ka fɔ de Abdoulaye o fɛnɛ min ye bɛnkan ye min tɛmɛna an ka faamaw ni busiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an ka sogo feerelaw ye ani an ka bagan fagalaw gouvernement kun ko u kɛ sɔngɔ to hakɛ dɔ la ka sɔngɔ yɛrɛ fɔ ko kilo koloma sogo koloma ko o kɛ dan 440 ani 40 na ko nka bi boucher dɔw ye sogo faga dabila u ka syndicat dɔw ye sogo faga dabila gouvernement yɛrɛ kɔnɔrɔ filila f'a ye ɲininkali kɛ ko mun kɛra bɔ kɛra kalama k'a fɔ yɔrɔ dɔ y'a dabila gouvernement ko an kun dun kun bɛnnen don dɔ la dɛ ko kalo 2 an b'an kanga aw ni sɔngɔ yɛlɛn cɛ min b'a aw ka sɔngɔ majɛ an b'o di aw ma
nga kado ko boucher do ya olu ma ben kan ma bo sira fele ministre ko ale ubinu sigidi tellement do ketuguni kan ko la je jinyama dolena soir de mako ka kuma na ko chroniqueur min be kuma la se kuma kala nganai no e Abdul Nyangi aka amnera ko kura de ayo ko kada ka yera kulu do chema munu ni o te joli kulu yi ayo ni yero mun mo ga yola o mani le sphinx mana yero ni watina ni feroye shogal ko kala maiga tara sente nyekorla la ka min boloda jamana joli kuma la ani donse min be ka do gouvernement kono yin gali kene menna soro shogal ko kala maiga ko asira ka sente maw ay kuma mun fo ko e ko adonu kuma wa alama do kuno ko ye karatai kemeni fla kemeni mugani kelena adongo adonu kuno adonu kuma na mo do kuno abike fitru abike munye wodi do wala ni ay wala o to na ma do kuma abike wala ni ade abike wala ni ay ambassadeur membe Mali to la Washington DC akodi kuya wuli kadaka ko do ke min ni o te Mali kuna wulo cheba miyeni Washington uya wudi awako ka ablakata yoro wala abiko mi America alika joro tigi ayi ka fege uya ablakata Iran ale rade ni kuma fo se serena serena na ablakata akanumba ma abe famia ani ubo États-Unis que tani Iran koni akinyala ifegera l'indépendant akumana mauke lokol donga kene ko mine ka ke komina tro bunu ko usa ko ke roy ministre Amadou Keita ko mamunu dona o tanama ko la ko yoro munun be ni no oblalendo lokol don ka kama mamunu dona o kena kan kata o ko wira saroye ka kuri ka ke komina stro obina ke fenre ni hotel lokol donga fe kuyi ministre ko kabe wulu no fe aywa gouvernement ale ni synergie no e lokol kramgo ka kulu e min murutilendo ni watinde chamanche karamako munu murutilendo karanko mabbi ko article 39 o doni berela walma o tali ko ke bol ko feto kuyi ngania mi no bora intem yoro kuma jena ko fo ko ke funyina be min famnya o ni gouvernement ka kuma ko wi kuma jode kada ka fonko nyonko chairman do nuni nyonche ko gouvernement na ke ka syndicat mado gwen ka tatike ke oluka ayo Fondation international mimbe système électoral tola IFS awako aya jatemene kunun kadaka sebendo bora kairala ayre sigelike ako ko munun be Malila no e ko fremawni ko mbe Malila no be se ka ke tanaye kala tana ko mbe Malila no be se ka ko chama badi ni oluma la jeji nyama dolena awako Mali karata ansola amatama ma ni kuma fo Fondation internationale pour les systèmes électoraux au Cap Cheba do ni kuma fo no e docteur Manuel Walier ademiye nununga segesegeli seben ademiya ako bela jelen dankenema ko ba munun be ne Mali ka fegen worola o te dowreyu ablay maraketugo foloy flana lakana balia am jamana kono na anyogonaw ani mara dese ka ke yoro munun ni faso nganka ye o yoro masnawla nga no munelendo jari subulu yere sako kelaw ablay naam ni wati na adantekelen kelema ka fo état islamique munu ni olu na lembe maliko ke ina fo anga ke dine kelei frafina ani Mali re kono jiansinen tomba e wolema dabla ka fo jiama kanka ki kodeni kuina note aeka se kunama menabi ni amakumbe akumbe mana anase kunama la bolo tena se ka se mindana bolo tena se ga minkumbe ala kan gisola sebeni koro ni gine demsendo yi ka fle kana ayrefa awaka bo passerelle o be yelen yorom passerelle mo yelen mun nakateme ka yele mina kateme mais ce sera très ka geleya bulu o kay to sanfé ko ki blaka tigi
sɛbɛnnikɔrɔkaw tarata fo kɔnɔyata sɛbɛnnikɔrɔkaw u bɔra nin de kalama min kɛra uti kalo tile 4 tɛmɛnen na a kɛra lagansara tɛmɛnen ni sanga dɔɔni ye nin ye Guinée denmisɛnnin dɔ ye n'aw k'a ma ko Cɔrɔna Ablaye Ba ale de y'i pan ka bɔ passerelle nin sanfɛ lɔkɔliso yɛrɛ kɛrɛfɛ k'i masina la commune 4 la Bamako district a y'i yɛrɛ fa mais min yɛrɛ a bolo o tun ye dulɔ buteli kelen yɛrɛ a bolo yɔrɔ o ko faamuyana ani passeport page dɔw o yɛrɛ a kun dɔw Canada yɛrɛ tampon kun bɛ dɔw kan ani Amérique drapeau tampon kun bɛ dɔw kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ a sigira nin jamana masinaw kɔnɔ waati tɛmɛna i yɛrɛ fagasu tɛ mɔnɛ bɔ info matin ale kumana programme min ye PAG programme d'action gouvernementale Choguel k'a ye an ka dugurenw a ye kɔfilɛ kɛ olu la ani société civile ko tɛ tiɲɛ ka minnu sigilen to a ye kɔfilɛ olu la a ka kuma in a bɛ tali ko kan kosɛbɛ Birama Ture o faliko la k'a tunna ko an kana fɔ a fara k'a tunna k'a suma ye ayiwa an ka fɔ a tunna côté de ayiwa la disparition ayiwa n'o côté général Diawara ni ale kun welela a ko la ka a minɛ ka lasago ka ɛna sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma ko ale lajɛyara a ko la ka da kan sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛra o kɔ n'o ye contre enquête ye ale lajɛyara a bɛ komi ko nɔgɔyara a yɛrɛ bolo sa ayiwa Ablaye, nin de informateur ka fɛ ko ye. Mali d'aujourd'hui. Mali d'aujourd'hui. U bɛ taa ni min ye émission min ye Renouveau TV kan n'u k'a ma ko au domicile d'une star. An ka lolo an ka lolo sigida. An ka lolo minnu ye sɔrɔfɛ kɔnɔw ye olu nɔfɛ taama ka t'u ɲininka an min ko i ta ɲininkali a yɛrɛ fɛ yen k'a ye tasibila kɛ ka si Madu Dakolo ani Mama Lama minnu y'a ɲɛ ale ka kɔnbi ye. Ablaye nin waati na Alexis Karambiri n'ale directeur Mali Tribune ye ɲɛdɔ ko Apollinaire Compaoré ale kuna kɛ ka nin wele kube la ko a ye cogo tiɲɛ lase ale ma nka Alexis Karambiri a ye jaabiliw kɛ tuma min na ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra a yira la k'a fɔ Alexis Karambiri a lajɛyalen don nin ko in na foyi t'a nɔ la k'a ka taa n'a sen Ablaye agence des énergies renouvelables AER Mali tanamako yɛrɛsagokɛw ani nɛgɛkɔrɔ baaraw clientisme directeur général ale tɔgɔ fɔra kosɛbɛ maaw ye minnu bɛ a ni san cɛ directeur ko tiɲɛ yɛrɛ la bɔ kɛra kalama a taalen ɲɛ ka fɔ fɛn jalaki taara ka ale sɛgɛrɛ a bɛɛ kun ye ko kɛlɛw ye ko tiɲɛ ta a sen la l'indicateur de renouveau kumana ni waati na ko Ablaye Sirabanka kasara an ka siraw kan ko ne ko an tɛ an yɛrɛ dɔn sa an tɛ an yɛrɛ minɛ sa wa an tɛ hakili to an yɛrɛ la sa wa an t'a dɔn k'a fɔ ni ye fɛnba de ye wa vaccin min ye parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM fasoko sariyatigiw awa ko nin kun ye fugula kelen kun fila o tɛ ɲa ɲɛdɔ kɔrɔ ɲɛmɔgɔ fila de kun bɛ ale parti kelen tɔgɔ la ko sariyatigiw commune 6 la u ye sariya baaraw kɛ c'est Amadou Sidibé ale b'a ka kotigiya la ko tɔw bɛɛ lajɛlen k'i donni jiginin ko in na le fondement kumana min ye fɔnkɔɲɔgɔnko ye dugukoloko la Sotiba ko an ka gwa 200 bɔɲɔgɔnko siga kelen b'a ma ka fɔ olu ka dugukolo bɛ sɔn ka minɛ u la maire fɛ min bɛ commune 1 na ni ko ne mɔgɔw ma wuli k'i jɔ Mali Tribune b'a kun cɛ min ye nafolo burujali ye k'a kun ta ka bɔ a ta yɔrɔ kan ani tanamako tɛmɛko damanta Bakari Togola k'a welelen don pôle économique ko bi bɛɛ o dɔgɔ duman yɛrɛ ye sɔgɔmada na kuma bɛ kun cɛ ne ni Ablaye u b'a fɛ k'ale fana sigi a kun labilalen don k'a kɛ taa lasigili la yanni sariyatigiw mago kɛ jɔ a la a ye nafolo de di k'a ka bila fiɲɛna fɔlɔ o tɛ liberté provisoire a ye fɛn sara a ka liberté provisoire kun kɔrɔ ale n'adama bɛɛ ye wari sara Adama ka minɛli laban in na don o y'a sigi a bɛ kaso mun bolo fɔlɔ ne yɛrɛ ko n'u t'a fɛ k'ale fana minɛ
Baria. N'a contrat pôle économique la bi. O fana pôle économique mɔgɔ taama di ye ka segin. Taama di ye wala. Ayiwa ala ka. Mali tribune. Naamu. N'i y'a dɔn i b'a fɔnɔ dɛ. Mali la. Ni kelen y'a dun. I b'a fɔnɔ. Ni kelen. Bamanankan dɔ dɛ. Ayiwa ni kelen. Ni kelen y'a dun. I kelen b'a fɔnɔ. A banna. Mais ni Mali y'a dun. Foyi ti sɔrɔ. A banna. O de ye Mali taabolo ye. Ayiwa o kɔni an b'o de bolo kan bi. N bɛ taa ni église ba da la. Église ba. O ka ɲɛmaa bi ye jɔn ye. O ka ɲɛmaa. O tɛ cardinal Jean Zerbo ye wa. Cardinal Jean Zerbo. Voilà. Ale kɛra église ba ɲɛmaa ye. Archevêque de Bamako. Ni dɔn cogoya ko le 6 août 98. Ale ka hinɛ Luc Auguste Sangaré la. Ale taɲana le 11 février 98. Le 6 août 98 ko Monseigneur Jean Zerbo devient archevêque de Bamako. Ale de Malien filanan mun kɛra 6 août 98. 98. Ka taa la fo bi ale de b'a la. A donna mun nɔ na Luc Auguste Sangaré de 4 avril 62 fo le 6 août 98 ale de tun bɛ don. Allahu akbar. Olu de ye église ba ɲɛmaa ye. Donc ale bangena Ségou en 1943. O ye Jean Zerbo. Jean Zerbo. 43. Ale taara France ka taa kalan kɛ. A taara u ka dagaba la Rome. Église ba bɛ yɔrɔ min na ka kalan kɛ. A segira Mali la en 82. A ka sigiyɔrɔ fɔ o y'a ci ka taa Marikala. Ka bɔ Marikala o y'a kɛ archevêque consulaire de Bamako. O y'a bɔ la o y'a ci ka taa Mopti. Ka bɔ Mopti o y'a segin Bamako. Awɔ. Cɛkɔrɔba taɲana u ko i sigi. Depuis a sigira a bɛ yen. An de bi. Maintenant le 28 juin 2017 le pape François il l'a nommé cardinal. Donc sisan ni pape kan ka taa mɔgɔ mun kan ka taa ale b'u la. Min bɛ tabagaw cɛ. Tabagaw cɛ la. Min b'i bolo kɔrɔta. Mun b'u bolo kɔrɔta. Ale b'u cɛ ma. Ale b'u la. Grade mun b'a la bi sisan farafinna na a bɛ mɔgɔ 3 dɔrɔn de la. Farafinna an ka yɔrɔ la non an ka farafinna yɔrɔ an ka tilebi jamanaw a bɛ mɔgɔ 3 dɔrɔn de bolo. Voilà Mali la a siɲɛ fɔlɔ de nin a kɛra ale ye. Allahu akbar. Voilà tabarikala. Donc an b'a fɔ tan ale de ko don dɔ olu ni Ibekanu ni silamɛw ni jinɛma bɛ ɲɔgɔn ye dɔw wulila ko ala ka Mali kan sago ye ale wulila ko ala kana Mali kɛ maa si sago ye ko ala ka Mali kɛ ala yɛrɛ sago ye. Ala yɛrɛ sago ye. Deli de bɛ o ɲɛnabɔ n'i ye ala ye k'i kɔfilɛ i la i y'a deli de ye i ka jɔnya jɔr'i la ne deli kɛra an bɛ kɛ ala sago ye o an kana k'an yɛrɛ sago n'o tɛ maliyɛn sago ka ca. A ko i bɛ k'a ma ko ɲɛma ko n'i m'i kɔlɔsi Mali bɛ kɛ jugu sago ye dɛ. Ale ko ten n'a bɛ n'i la olu n'u bɛ kuma kunkurunin kelen nafa b'a la i bɛ taa miiri n'a ye de. E b'a la ayiwa an b'a fɔ tan an b'u bɛɛ fɔ. Aw b'a mɛn. Ayiwa kan bɛn. Aba jite. Inshallah.